ngi bina ni père Noël ka fugulamba nye so kena nganga na nae nganga na nae la télé fait son show père Noël kumbe mba fira e bombo chama de bombo bombo chama kafi yɛrɛ na ko isa mesame bismillah sitigiyala amina dendigiyala modendigiyala amina sama kɛmɛ bɔ an ka jɛ k'a seli ɲɔgɔn fɛ ya rabbi ala ka jamana in basigi ala k'an kunnajiya ya rabbi ala k'an bɛnnen to ala k'an bɛnnen to ala ka bɛn sabati jamana in kɔnɔ ya rabbi ala ka kunnajiya di jamana in ma man tɔɔrɔ si t'i la kɔni denbaya dun an balima chrétien bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen samɛ a diyara n ye i ni sɔgɔma ni sɔgɔma Mburange ngoro ne balamuso dun baasi t'a la haba k'i yɛrɛ fo ko da minɛ cogo ka ɲi a minɛ cogo ka ɲi kojugu alhamdulillah nka o don na nabi bɔra n fɛ baro la ale kɔni a kuma in b'a da ale bi dɛ sabu a nanen a tun bɛ ka janjo masa ɲininka ko Kati Samakɛbugu ko o sira bɛ fa jumɛn ko n'i bɛ taa k'i bɛ taa Baginda fɛ de wa janjo masa kɔni y'a jaabi ne ɲininka la don o don ne b'a fɔ n k'i bɛ taa Makan fo ka segin ale ta ye tigiw ye ne ko nabi n filila saba n'i y'ale ye kunnawolo fɛn fɛn na bi k'a ye jama fɛn fɛn na bi ne balimamuso nɔ don baasi tɛ o kuma ɲɛna Kati wayi dɔw fana bɛ Sanakɔrɔba sira yɔrɔ dɔn kosɛbɛ jɔnni o ye karisa Yusa mi yɛrɛ fo dande foli min na yɔrɔ taratadenw fɛ ne ye man di yan kosɛbɛ nka baara n'a taabolo fɛ i ka dɔn bi a bi e ni ne sɛbɛn minnu bɔ n b'a kɛ sabu ayiwa sɛbɛnnikɛlaw fana bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ni san laban bɛ se nka n di maaw to ɲɛnafin mini min b'a bɔ an t'o ta ka ɲɛfɔli kɛ o tumana ka lamɛnbaa bɛɛ fo aw minnu sɔgɔlen don an arajo siraw fɛ télévision siraw fɛ an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn Yusu jango kɛrɛnkɛrɛnyana arajo 100 caman de bɛ yen minnu tulukala sirilen don an ta la Mali kɔnɔ k'an ka baara ta k'a mɔnɔbɔ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn arajo kelen o kelen k'u ka bonya bɛ yan nɔ i ka dɔn u ka foli bɛ yan u ka waleɲuman dɔn o bɛ an bolo kɔrɔ yan Murankɛ bɛ fɔlɔ ta wa a ye n b'a di ma fɔlɔ ni y'a di yan Nouvelle Horizon don fɛn min ye jamana ɲɛmɔgɔ ye ŋaniya dɔ ta Yusu ko suspension de l'exportation et de la réexportation des céréales o tɛ dɔwɛrɛ ye feerefɛn jango balo a bɔli ka taa feere jamana kɔ ka jamana ɲɛmɔgɔ kɛmɛ ka a dulon fɔlɔ sabu ka d'a kan ayiwa ni fiɲɛ wulila bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunkolo la maa minnu b'a ko ɲɛmaaya la douane ɲɛmaaba ani fɛn min ye DGCC n'an bɛ taa ɲɛfɛ n'o kɔrɔ f'i ye i k'a dɔn o ɲɛmaaba ninnu bɛɛ lajɛlen jɛra ni ka sɛbɛn kɛ walasa maliden bɛ se ka lafiya cogo min na sabu balo ko o tɛ tulon ye kɔnɔbara lankolon i k'a dɔn o kunkolo tɛ baara kɛ balo min bɛ an fɛ yan nin waati gɛlɛya ninnu na diɲɛ ɲami bɛ cogo min na an yɛrɛ k'an da koro an yɛrɛ fɛ yan k'a don bɛrɛ la ko in dabɔra o de kama douane directeur fɛn min ye ani ayiwa directeur général commerce consommation concurrence i k'a dɔn ayiwa douane directeur o ye inspecteur général Amadou Konatɛ fɛn min ye Bukadari Dumiya ye i k'a dɔn o ye DGCC ye olu kɔni jɛra ni ka sɛbɛn da ka tila ka sɛbɛn ninnu jigi duguma u ka baarakɛyɔrɔ fɛn fɛn bolofara fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ k'a lase u bɛɛ lajɛlen ma a ko n'i y'a lajɛ douane directeur n'a bɛ Amadou Konatɛ ko fɔ ale ye lettre kɛ ko min ma ko lettre circulaire dɔwɛrɛ tɛ a kun de ye balo bɔli ka taa feere jamana kɔ kan u ka dulon fɔlɔ sabu an y'u ka jamana kɔnɔ farati dɔ bɛ an ka n'o bɛ balo dɛsɛ farati a b'o ko fɔ n'a dun fɔra ko jamana ɲɛmaaya a bɛ ɲɛsigi ko fɔ mara ni k'i bɛ mara kɛ f'i ka ɲɛsigi kɛ jamana ɲɛmaaw de o yɔrɔ faamu kosɛbɛ inspecteur général Amadou Konatɛ douane maa ɲɛmaa a ko a y'i sinsin fɛn min kan o ye article 15 n'a ye code de douane na o tumana a ka ɲɛfɔliw la sa a y'a jira k'a fɔ ko dɔwɛrɛ tɛ fɛn min ye an yɛrɛw ka sigidalamaw Mali kɔnɔ yan olu ka balo sɔrɔli o kɛn bɛ maritaba ye o kɛn bɛ gwɛlɛyaba ye gouvernement ye ŋaniya ta o la sa ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn dɔw sigi sen kan min b'a to malidenw bɛ se ka kisi balo dɛsɛ ma cogo min na o fɛɛrɛ dɔ ye nin ye o tumana balo tali ka bɔ n'a ye jamana kɔ kan tiɲɛ don n'an bɔ ni feerefɛnw ɲɛ ka t'u feere an bɛ tɔnɔba sɔrɔ a la i ka a bɛ jagokɛlaw k'olu yiriwa kosɛbɛ a bɛ jamana yiriwa nga fɛn fɛn ye jamana yɛrɛ ta ye o ka nafa o de bɛ ɲini fɔlɔ jama ka nafa i k'a dɔn o bɛ bila maa kelen kelen ka nafa ɲɛ o de ka ɲi bɛɛ lajɛlen fana ma a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a dilala o dilancogo in na douane directeur ba ale fana sɔrɔla ka sɛbɛn kɛ ka sɛbɛn cari ka jigin fɛn min an ka marabolo kɔnɔna na douane bolofara fɛn fɛn bɛ yen
ka sɛbɛn bila ka taa ye min b'a to kuma ninnu bɛɛ lajɛlen ka waleya o fana kɔfɛ fɛn min ye DGCC n'o bi ayiwa monsieur Doumbouya kofɔ ale fana Bukadari Doumbouya ale fana ye sɛbɛn kɛ ayiwa ni ka wuli k'i jɔ fɛn min ye décembre kalo tile 25 ye 2022 san na a fana ye lettre circulaire kɛ k'o lajigi a ka directeur régionaux la an ka marabolo kɔnɔ o tuma an jɛra ka ŋaniya min da jamana ɲɛmɔgɔw ka ŋaniya filɛ nin ye o tuma a ka waleya a waleya cogo la waasa bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya a ko nin ko in nin kɛra kosɛbɛ maba ye sabu ka d'a ka jamana ɲɛmɔgɔw n'i ye ko gɛlɛn natɔ ye n'i ye kojugu natɔ ye ka jamanadenw kisi a ma fasirikɛbaa y'a jira k'a fɔ k'o y'a kɛcogo ye o tuma hakilina min n'o de bɛ yen o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛɛrɛ telima fɛɛrɛ i k'a dɔn min bɛ se ka ta ka malidenw lafiya don dɔ la a kana fɔ ko balo dɛsɛ tun bɛ an na faamaw yɛrɛ y'a to i k'a dɔn an ka balo ka bɔ ka taa fiire kɔ kan k'a bɛɛ lajɛlen bi o de ko fa kun de ye malidenw ka hɛrɛ o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ani sɛgɛsɛgɛli caman o bɛ boloda Bukadari Doumbouya ka taa se Amadu Konate ma o y'a jira k'a fɔ o filɛ ka sɛbɛn min ji nin ye o tumana u bɛ sɛbɛn u b'a bonya kosɛbɛ wa sɛbɛn in i k'a dɔn u bɛ nafaba don a la u n'u ɲɛ jɔ sɛbɛn na ka tugu a nɔfɛ k'a bɔ sanfɛ ka taa bila fo dugu ma i k'a dɔn sɛbɛn in ka se ka waleya a fɔra ko min kana kɛ o ka to yen a fɔra ko min ka kɛ o ka kɛ fɛn min kɔni ye ayiwa balo ye a tali ka taa feere jamana kɔ kan a ka ɲɔngiri fɔlɔ yanni waati dɔ cɛ sabu jatew ni jateminɛw y'a jira k'a fɔ baloko dɛsɛ a farati bɛ Mali kan o fana jamana ɲɛmɔgɔw bɛ sini ɲɛsigi baaraw ni k'o de sabati nin ye o dɔ waleyalen filɛ o fana fɛn min kɔni ye jamana ɲɛmɔgɔw ye nin ayiwa nin ko in da fɔlɔ min b'a to a boli ka taa feere kɔ kan o ka ɲɔngiri fɔlɔ yann'a waati cɛ o ni jagokɛlaw ani maa minnu bolo b'a baara la u bɛ ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ Nouvelle Horizon an doon n'i y'ale bila ne bi sɛbɛn ta indépendant ale kuma ne don min ye ministère de la sécurité ale kɔni ye kuma dɔn nkalontigiya nin communiqué in a bɔra k'a ben min ye dimanche décembre kalo tile 25 ministre de la sécurité et de la protection civile ale kɔni awa ka dɔn kuma dɔ bɛ palo la awa min ye an ka kunnafoni Kura le réseaux sociaux olu sanfɛ k'a jira k'a fɔ min ye an ka drone kura min n'an ka armée y'a sa ko drone dɔ ko i suuri dugu ma i ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la drone bi man di dɛ ninnu ye nin bɔ k'a bin ni aw ka dɔn min ye k'a kɛ sɛbɛn kɔnɔ ka tila ka aw ka dɔn min ye ministre ka signature ani ministre tɛgɛ nɔ k'o bɛɛ lajɛlen bila a la Antoine n'a bɛ fɔ ma ko Flamero o ye Flamero ka ministre ka signature ladege o ladege parti sakana Antoine min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a yirala k'a fɔ awa min ye maa dɔw fɛ u y'a sɛbɛn ka tila k'a ɲɛgɛn ko ɲako ye Antoine n'i y'a ye i bɛ Ala kale k'a fɔ ko ministre yɛrɛ de y'a kɛ i bɛ Ala kale ko tiɲɛ kuma don waati min na nin kuma bɔra k'a bin ministre kɔni y'a jira k'a fɔ maa min filɛ nin ye i ka dɔn ko a kɔni k'a y'ale ka bolonɔw ladege o min filɛ nin ye ko nin ko tɛna to ye dɛ nin ye fake news o ti dɔwɛrɛ ka kunnafoni awa k'a dɔn a kunnafoni jatigida ani kunnafoni a kun tɛ min na an dɔn aw k'a dɔn k'o kunnafoni bɔ k'o bin o min filɛ nin min ye ministre ye a ko jatigɛ ni waleya sugu ye dɛ i k'a dɔn awa min ye an ka drone u ma bin o kɛlen ma bi drone ninnu na drone ninnu bɛɛ lajɛlen alhamdulilayi u bɛ ɲɛnakili ka ɲa wa u bɛ wuli i b'a fɔ ko n dɔgɔlen an dɔn na o de kɔnɔna na sa ministre kɔni y'a jira k'a fɔ awa min ye nin ko ye sa u n'a ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ maa minnu bɛ nin waleya la ani maa minnu bɛ nin sira in d'a ma ni ka nin kunnafoni jugu ani nin kunnafoni di kun tɛ kunnafoni min na an dɔn na awa k'a dɔn k'u na sɛgɛsɛgɛli kɛ min b'a to u bɛ se k'u tɛgɛ da a tigilamɔgɔw ka cogo min na o de kɔnɔna na a jiralen don k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ kɔlɔsi an bɛɛ yɛrɛ ka na ni basigi sira ye fɛn fɛn bɛ na ni tiɲɛni sira ye an ka jamana kɔnɔ ni ka na ni aw ka dɔ waleya sugu dɔ ye jamana kɔnɔ k'an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka sira da o kunnafoni langolo ninnu kun tɛ kunnafoni minnu na olu dili ma baasi tɛ Ala k'a kunnaja nin sɛbɛn an nin bɔ indépendant kɔnɔ
ikado Yusu dodoni ati totokola Yusu jiri cholo chogo nyuma obi anuguli abu telia kosebe femi Mali ani Mauritanie nyanje on yesi nyanja manaye wa femi danje chama be ani nyanje opona jamana fly ku tege de nyoma jango lakana sababula ani katoka kuna foni fale vale nyona ko do wale ale fle on nga jalatigi général de division Umaru Jara chef d'état-major général des armées ikado ale tangume ta manatle de modota Mauritanie ngo fe sabu kada ka kunge nyamimbe ikado kengbe ka awele ni anga aiwa chef d'état-major ta ibaye ka fo aiwa chef d'état-major général des armées femi Umaru Jara atangme tamana Mauritanie akungenywa no général de division El Mokhtar Bela Shabane ikado akemme ka wele femi Umaru Jara atara tama ina de samro ko letana ko nondo kado atle mugane sababulo tama idore tabi bla minami ngono salamanu me an Mauritanie nyanje Yusu asrawo ku kologole ya femi ni ikado aiwa patrouille fana anga je ka anga danje ulakana nywawe ikado obaro fana olusigira singa sabu ne hakili bala femi ni marsegalot le temene marsegalot le duruna le woro baflani mugan flala ikado tunguru mane ngundu na an Mauritanie nyanje ka sababu yake kuka mado be ko lu tununa ikado anga danje dowla yado ko o seba ko gelera jango yoro mi wele ko el atay ayo mali dugulo ka ayo mafana o kerangori an Mauritanie nyanje kalo da madoga ko nye janvier 2022 ibaye ka fo tunguru mane fana dona ani nga fo ani Mauritanie nyanje ayo lu be de sababu ka sego tunguru mo nyone ka boy badia ma damado ikado alni ay wan fla nyonga chema mado upana nga ndega de nyoma ambeka na fami anga teme onofe o walale fle ni nye ujera ka bara cha mange ka mission ja mange no ye tama cha manye kata ikado jamana fla ka kungo pomofo ni zeve fana ujera ninga utigano bla sebena mingo ne ba to de ikado ka jeka baraka nywaave anga jamana danje ka kuna fondi nywama femi lakana ko ye ani bamanja kelele Yusu ikada ambala jele bise ko ke anga bara e tugo mina femi ye patrouille conjointe ye okore anga jeka yoro lakana nywaave au ka sorasu nanga sorasu bi jeka baraka nywaave mingo ne mato anga danje obise ka lakana tugo mina wasa ka se go fana sebendia anga ministre mi nyeshimbe jamana ani jamana woro ko nyana boko ma ablay jopu ale fana wuli ka jo chamange ola anga chef d'état-major kata se ikado Mauritanie ndama kata se ngi ko ko ministre mi nyeshimbe défense ma monsieur Hanena Ould Sidi nu mbele jele pembe no ujera ninga badia pma ani lakana pma ninga olufo fasiri ke baye muvo aya jira ka fo ukapma fale konona na chef d'état-major général kabo Mauritanie ananga ikado chef d'état-major Umaru Jara ujera ku tegano bla sebena mina ke sababu ye ani nywanje ikado sorosia barao amolu ken nywanye ka jega faranyo ngame mbato ambela jele bise ka lakana chugomina ma chamango ne ajira ka fo anga danjo be chugomina uba fo mako la porosité de la frontière abana okoro de jamana oni nyonje sigi chugo a koloshili manogo mo bise ka do wo chama ve awo aywa fama oti minyi awo ikado wasa okaseka nogoya ka kuna fona fona chare kana anga danje dugu bela jelela mingo mbato anga jeka kuna fondi nyoma ka aiwa tama oningolu ke kelenye femi male sorasu ye katabla Mauritanie sorasu la kunu ngoni mina ke sababu de ye ndega no blase mina ke sababu ye ku tigere nyoma ka jeka bara ke nywaave tunguru wani mindu na nywanje ikado okajoshi ka boy opana shini sigi baro anga jeko ke jango lakana baro anisigi nywanya baro femi samba irika ikado mali Mauritanie ambe jela ni ngwe sebenye Mahamani Touré Kasebengundo anya salo kabo Nouvelle Horizon Andwania Lebla Nebi Sebenda Seben Minimata Oye Soir de Bamako Obinye Minye Risilaka Temenengo Kabwe Tiriki Temenenga Kabwe Minye Anga Jamana Aisra Kura Botuguninde Osira Kura Minvlane Alibi Awakado Kabe Beredo Osirala Andwana Hikado Anga Prime Minister Mimbe Une Shogal Kokala Mega Alamsadu Desamgalo Aleni Visa ministre des Affaires étrangères Iran avocado docteur Mehdi Safari oni délégation ba olukoni nyanyeke nyanyi akera anga jamana gono no ye avocado sunjeta ka jamana
Andwan mi avocado Iran bela jele ba dobi ka fo Iran jamana baye andwan wode konna na avocado minye nimta mamin blane na kana ke aunga jamana kono bismillah Iran avocado ale ma badoye o kono ko wuli ga jom min blane akunti dore minye onni Iran jamana che minye avocado balmaya aniteria anni nywandeme o bisika sinsi anni nywanje chuko mina wode konna nasa minye uyu sogo doni gata minye asimu ko ita fe asimu ko ita ale mali jamana nye mai utara avocado kuma na fenja manga fenja mami no ye avocado minye politiki mimbe no bikaso we ikado bisika tekade nyama ningo do ani nyanje ko teme ani nyanje no teme na kabwe minye avocado fe mimbe no ye avocado nyer la fere munum bisika tige anga jamana nyanje ani saheli jamana nyanje bisika kerengere na la deme bisika ke anga jamana minye ani lakana tasira no teme na kabwe sorota sira minye anikado fe mimbe no nouvelle technologie ote avocado swana manchini munumbe bi wala sa amse ko baraka ani nyanje chugomi ningo matarafa ani avocado lakana ere ikado okosi na odeka ode konana avocado ninja mana flamin vleni kuna baraka ni tegadi nyamai una baraka avocado minye nyere la ni avocado konanje ode konana avocado minye famimbe no ye tourism kale ana je ko ke nyamve mi kene tasira ani kalan tasira ani kado wulika jo avocado aminye ni minge no avocado technologie nouvelle technologie technologie scientifique bismillah ani kado senere tabolo andon avocado minye o de men fenfe be ano baraka nyamve kuma avocado minye anga premier ministre akoni aye ira ajamana de umbela jele na jamana nyema ayu foku wali mando odona natala minye jakuluna sigi mimbe anfla bela jele kafoka do nywana o kafoka do nywana ani laje munu menake ni bela jele be anga teria ani be ani kele mi no ka anga teme ani nyanje ni sebe mami nga sebendo o Umar angoy ba aya sabaka bo soir de mako ngono Sorde Bamako Ekado Alibi ne nouvelle horizon qu'on a amenywana Ekado aywa sebe bota betugomina oluko ni sebeni chamange femi tourism ye ma warenya ka banga jamana fe ninga tama akonnana ibaye ka fo barado kera hukumu konnana wasa mamu ndabe taninga segula yango agence de voyage kaseka ukadonia kolosinzi ode kera kalamlonye musigra senga femi nye kabikunu wondene abara udamana tle sababu na ke abara ula ni yala je ministre somi asigi senga ode ministre somi shimbe bolla barama seko ni dongo kata se izunuko ani hotelko bela jele fanama kateme direction nationale tourisme et de l'hôtellerie ikado ni tle sawa kalambloy maami ngumbe anyama la ikado ngafo ma chamang mekenenga ina fo mamari jara ale directeur national tourisme and hôtellerie olu chamang mekene ka fo kata se ikado aywa agence de voyage ka manyema madame Sisi Fadmata Ekuyate opmekenenga nga maami rekene nyema bela jele me maami mulo ode ministre so secrétaire général ye no e Haman Demba Sisi ye aywa ale koni ale baro bela jele koni nyemene kuma ko nala fale bulla mi ngawte dore coronavirus bana gbela mise taninga segema aye muzi ikado tourisme ma sabu jamana kunde se katabo nywanye aye soro koni ko koli ikado anga jamana infanja ma fe opana coronavirus abeka no ga doni alna ma ba jando nyerala ikado kono mbe aye ko lobnuze ama ani fere kura juma mu se ka tige mi ngon ba to anga jamana yere se ke manamani mo ka bo fa fe kana on laje tourisme yere abse ka do bala chugo mina ikado ulu ma chama ulu na fotle saba akalamlo ko nala akoni yalla je ma chama ngapa jango mu se secrétaire général ale koni jijale pumo fo ka jira ka fo mamunu mi barake ni kadra konnala uka bara nafaka bo sabu ulubi ke sababu ye mi ngoni ye aywa jamana wara mawye uluka se enveya gele amunu me angabe ulu donedo wa ko jamana famo be ka ko bela jele fanake mi ngoni mato tourisme no ye kana anga mali rel laje akobe se ka do bala to mina wa ko jamana ka deme fana atna ko tige una wuli ka job bela jele ke mi mato ikado mamunu mulo be barala a barawo ikado abse ka nyobulo to mina agence de voyage
élevage mo fana olu ka ɲɛma a nisɔndiyara a y'a jira k'a fɔ kalan in ko a bɛna kɛ nafaba ye min b'a to olu ka baara yɛrɛ a bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye Mahamani Ture ale bi Nouvelle Horizon ni y'ale bila yalima an bɛ taa sugu la wa an bɛ se ka taa sugu la an bɛ se ka taa sugu la an b'a munumunu Sedina Umara Keyita sɔnna an bɛ na an bila ka taa sugu la a Yusu ala ni ye dans les années 80 wallahi o y'a sɔrɔ jamu den ninnu Mali tura ni b'aw kan kɔnɔ maja Mali wari ni b'aw kan kɔnɔ maja adon ala ka an sɔn si la ami dɔnkili da maa dusumaw ani aw ka dɔn bamanandenw ka taa se fuladenw ma an kun bɛ misi de d'u ma walima an kun bɛ u fana ni ɲɔ ye bisimila a bɛ kɛ cogo di ko ka ca an bɛ u fana ni balo a bɛ bɛn adon ni ala k'an kunna diya dɔw bɛna waati don groupe commerce Ablaye Mayiga an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn min aw ka dɔn Mariamu Jalo Madame Mayiga aw ka dɔn Mariamu Jalo pharmacie Croix Verte la k'a fɔ ka waleɲuman dɔn an ka cɛkɔrɔba an bɛ ɲa fo y'a fɔ Kayiba Jabatɛ k'a ka dugawu k'an ye n yɛrɛ famana Kayima dɛ Kayi kabini 2015 a mɛnna han ne ta ye kabini 95 Yusu wala ne ta ye kabini 95 ayiwa baasi tɛ nka ni an bɛ ɲa bɛna taa ɲɔgɔn fɛ ayiwa o bɛ ɲɛ walima Wara ɲang ni Tijani ɲang ou bien Labal ɲang o bɛ ɲɛ ou bien Seku ɲang bisimila andon an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ye awa aujourd'hui ale kumanen don a ye mun fɔ min ye aw ka dɔn ni bɛ péages dɔn olu kɔni aw ka dɔn dɔwɛrɛ tɛ minnu n'an bɛ taa dugu la minnu bɛ péage la minnu bɛ aw ka dɔn wari kamari ɲɔgɔn kan k'a dɔn k'a di walasa an ka siraba ninnu bɛ se ka labɛn ani k'a lajɛ mobili minnu bɛ n'olu kɛn bɛ ka dan dɛmɛ fali kɛ min b'a to an ka goudron bɛ se ka kisi cogo min na an to ninnu ka baara ka bon baara ka gere wa ninnu bɛ jamana aw ka dɔn trésor public jamana jigiɲɛso aw ka dɔn u kɔni bɛ nafolo sɔnsɔn o kɔnɔ tuma bɛɛ Antoine ninnu aw ka dɔn min ye Mali kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ninnu kɔni u nisɔndiya tɛ dɛ k'a sababu kɛ mun ye Antoine kabini waati min na ninnu ye baara daminɛ kabini Amadu Tumani Ture ka baara fanga waati ninnu ye baara daminɛ Antoine jatema y'u kan Antoine aw ka dɔn min ye u ma bila u ka hakɛ kɔnɔ bɛn kɛra min kan aw ka dɔn bi n'a ka bi Antoine ninnu kɔni bɛ boli la u ka hakɛ nɔfɛ bɛn kɛra min kan aw ka dɔn taama ko o sira fɛ min y'u ka aw maa ɲɛma min bɛ yen n'o ye u ka comité syndical o maa ɲɛma aw ka dɔn n'o y'u ka secrétaire général ye Seydou Jalo ale kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛna baara bila min kɛ tile 3 baara bila Antoine a kun ti dɔwɛrɛ ye min ye aw ka dɔn olu ka ɲinifɛnw olu ma kɛ sɔrɔ fɛn cogo si la i ka dɔn u y'a jira k'a fɔ bɛn kɛra min kan olu kɔni b'a lajɛ de u ka ɲini u ka bila u ka hakɛ kɔnɔ o de kɔnɔna na aw ka dɔn min ye kabini waati dɔ la fan fila mɔgɔw olu kɔni ye wuli ka jɔ kɛ k'a lajɛ aw ka dɔn ka sɛbɛn dɔ k'u ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan ko sɛbɛn kan min b'a to aw ka dɔn min ye dɔn na fara u ka saraw kan ani ka dɔn k'u ma mako dilan cogo min na an dɔn o de kɔnɔna na sa min ye ani fɛn min bɛ yen n'o ye maa min n'o mɛnna baara la e ye san 16 kɛ baara la maa dɔ bɛna bi ye aw ka dɔn min ye o bɛ baara daminɛ sini e n'o bɛɛ lajɛlen bi sara kelen na an dɔn aw ka dɔn k'o tɛ sariya ye Antoine aw ka dɔn ninnu kɔni ko aw ka dɔn olu ye wulikajɔ caman kɛ ka taama caman kɛ min ye k'a lajɛ olu bɛ se ka bila u ka minɛn kɔnɔ cogo min na min y'u ka secrétaire général ye Seydou Jalo ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye u ye bɛnkan sɛbɛn dɔ ta nka hali bi o bɛnkan sɛbɛn o ma waleya u ni ɲɔgɔn cɛ min ye aw ka dɔn u ka secrétaire général section syndicale ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye olu ka ɲinifɛnw ye n'o o ma sabati olu kɔni na tile 3 baara kɛ baara bila kɛ k'a sababu kɛ waleya caman ye min ye aw ka dɔn kuma ɲɔgɔn ɲa o ma tɛmɛ o ni ɲɔgɔn cɛ cogo si o tɛmɛna o ni ɲɔgɔn cɛ nka a ma labato fan dɔ fɛ olu kɔni ye ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ka dunun ta ka bala ta ka don
wo sugu bele jele fe wala sa ubse ka bloka mina ngono chugo mina upma awakado luka mina uma bla kono chugo sugu bele jele la minye wo wuli ka jo sugu bele jele ke minye awakado ukama nyema olu ko ntu labe olu koku uyere ba kungelede olu kasrate awakado barakela la anu awakado ko ni edda bali bangoye ministry mimbe no minister de transport ale du kanga wuli ka joke ka laje kata ka mabla kata nunga awakado ko tabulu laje ubi gele ami ngono anu awawati do bike olu yere awakado nana fina ani kado funde ni fina minye awakado sao ani ngorogo chela olu ko mi barake awakado sufosu araba konjo ode ko nan nasa minye awa ali wati dokera ataki dokera uka mado be o ko ni sebe koro jogina anu ikado olu blambe uyere mate ukanyini fante ka ke soro fenyi olu ko na ko sugu bela jileke uye ko sugu bela jileke ka nyini mi fanga tikila mo fe anga manye mo fe ukala je ko lu bla uka minongono bengara mbinga ukata no sirai num o sirambata olu ko mbe awakado tile sabara blage mali fa bela jilife akira bara 72 bismillah ala ka nguna ja amina ni sebe kazimu tera dale ka fasire anya bo sebe ngono sebe menu ba wole ko aujourd'hui Mali Plumu ne be aleta Mali Plumu ni yata femini force spéciale ye no kon bi finitigla krengrano de kofo olu ka bara asebe koro krengrane do aywa ku ye bere kurasoro an ma de kan nyoy Mali kono awo bere violet bureau violet nyaay o bana force spéciale nu ngoni ye mawye maminu nu ka wuli ka jo baraka ka bo e ka do sorasiya bara policiya bara zanamaya bara nga fo fenitiga ere bara la e ka do nu ye ma kolo donu nyu kosebe musebe ko jole do wanu nga bara ni mashi ta teklenye awo abana force spéciale ubi ko ke ka bo adamade haklima awo o kala na ola 2021 2022 u bora e ka do boli CV femi alamisai de samru kalot le muka ani fla jamana nyama colonel asme goita pme keneka premier ministre kumbe femi sente ma nyema kata se ministre de la sécurité ma numbe pme femi kulukuru gouverneur numbela jele pme centre national d'agressement de Samako agressement korode kati kolo kwa koni bawo ikaro yusu femi beremi nabe do kungulo la ga banfla o ye bere violet ko koni ikaro bi koro chama vo femi ni jamana ye kasega lakana femi ni ikaro chigwelo ni kasego lu ke jona ikaro manu ngala na odela kala ngonna la o ye donia chama zoro fasiri ke baye muvo jamana nyama ko yu jija ko sebe ikado o leedu fanata jamana nyama ye ko kale ka fo ye kala minge buto bara de ke faso ye utna fenwere ke femi kenenga ko ngara kuna wolo baye sabu kada ka kana ye ikado jamana nyere kono kase ka force spéciale yoru kala ko jo ikado katla ka bo katla kana ne makama kuraye banfla kuraye no ye bere ko dula femi bere viola ko fo ko ni mina ke sababu de ikado ninga chama fara anga lakana wa ku bi chibla mali juguma ukado ka fo bere kura mi flani nye ku ti sonable de uti sonable o pana no mina bara minge akunde alibi kamalde un lakana akunde alibi manifi museka lafia tuko mina force spéciale minu nga kala ko ngira sa 2021 katabla 2022 la u bora jamana nyama nyekoro uyu kale wa ku ka bara ikaro ku na ke fokata gun yime sebenye anya salo ka bo Mali Plume kono yusu force spéciale nu yaro on civilu amseka fitinde fala nyene gundula mawdedu awo nunumbi bara mununke ani mission mununke ha yusu amana ko de we mission bawere ni manunu kamani fi na toto dibila ka mugu ti abeti ta ubo barake abara ka matame dibila u mogo be mamina ka kete law akele mi yara uwe ma million ngele ba wala manunu katle ba tu kono wala ma katle ba chichen blela bu ko minga matseka ke o ende sani ukolo kwa bede tu la de Nuyo fula violero nunu ngulo kwa me baba ikaro mana mbi do minge alibi alu kunganto ko ye tu la de ngalu kunganto ko sabe ka sabali am go be la am go be ela ende zare kan to asmina ka chedo ma oluko barake ani sebe mbo Mali Plume na yusu
Mali Blim, Nia Lebla, me independent ba l'État, Andon, ni communique Bora, ministère de la Sécurité et de la Protection Civile, Lu Yorola, Andon Anga Jamana Bichuko Minabi, Andon Avocado, Ngamanabo, Bella Gile Koneme, Itaro Nini, Wode Konana, Avocado Family, Kungam Marfa, Kungam Bole, Yelma, Ani Fawara Kungam Boledo, no ye Petari, Petar, Avocado Salabauna, ni jamana te kunte tanjugola ma ko nimbe awasanyele mala ina fo nanzara ba ke chugumina nga ikado mi petar ninji anga dimsenum bela jele mbachi ma korodo rebe oli ni soko jugu awa ni so jago jugu minye olu pmbasa uyere busiki kachi watu tekele ni ko yele mara ire fana ka yele ma nove mi anga jamana be chugo mina bi ikado kamana gwanda ya onta lakana balia onyo nyale no anga jamana gono ko ni wala suku do biseka laje uddo ni ngoina awkado ka minye nyeni mbake minye petare yere ni hakli bala sandola awkado anga shifi zo bado pmbe yelma anga kene bado pmbe andwan na awkado petar ningera sobwe katasma wule ni yoro ko fole na andwan no wode konna na anga awaminye ministrito no nyasino no lakana ministrito ma o ko ni ajira ka fo miye awkado petar nimblene fedatifis andwan ni mitnya ni mindo mauko akyeni no ka jugo wode konna na sa ikado bikatso ka tasma wuli fa dola minga nyani ge fa dola opma anyino no bela jele fe minye salaba mi vlene mi petar ni chili akakena akli de akadabla formellement interdite bana sur toute l'étendue du territoire national formellement akana ke ni mami yela ne min zora la sa wo ngoyi aywa ala ka nguna ja ni sebe ay nimbo awakado independent ngono independent ni yale bla ikado ne bi soirée Bamako ta ni fana te ni so jakuye ni so koyakuye sabu sawon sa afo mako yori marchandi ni salaba be se ikado sugublo do bita sigi kene do ka mimba to ferife mu se ka cha wa usongo bi do brela ikado nyine nde ngoni ase ko nala femi asugublo nyoko ajinna awo kera yori marchandi ko ni o kera communicati Yusuf Konate ako mina hage min jena ni ngwe na min dara tasuma ko nve shife abi million ge menwa na bo sawon sa ni ngwe abi sigi singa ibaye ka fo femi ngoni amdale aseye ni sugublo yuri marchandi kwa jini na kadamne ikado aywa feminye karshutede kadon denebulu ako akera baraye ibai ka fo feri kala kumbo me fanja manakana Burkina Faso ko do ware Niger ka bobo makoya ani mali fa refe bele de na menika feri fenye ko ngako ni ngoni ngara kasara baye sukole ikado femi ngoni nye dugutlale tasuma na menete balaw ka mene balaw ka mene ngoni mene fa bele de ve mo tira kado nyana kuna fone charna fa bele de fe mamu nga mene ngumbala bele de ko mbulla kana ma chama shere yake femi sapere pompier moy olu fana welela o nga femi ma do ye minu ngoni nyini ngara kenaka olu do ye jala kita ni nga sapere pompier segera ko sebe ay ka sababu yake anake ni majinge do kera ay wa nga plafonite onno fe o ko ngara do ka shere minu ngume kenaka e parce que ba ko ne ajira ka fo ko femi ngoni wuli ka jo ye olu tora sena doni ikaro tasuma ko ni amaseka fa jona tasuma ye mina njama njini ikaro ka ko kera ikaro kololo bay o femi ngoni ni ngwenyi tasuma bofa o madofolo segalu bela jile be sena dona natawla ako kera ko mun nga se ka nyefoli ke ko mina ko ni million ngeme nyana se fa wari olu bela jele ko ntara shishi bolo ibai ka fo ako asaba ko golera ko ni fana bina mo hagli jo mu ve ka fo anga yoroba chama mbe tabebla ula ali bi ko wati sira ka femi ngoni ni ikado ko kumbeli olu do bala ka teme ko re nyana bolika ni ko kumbera mo ku jando uyerela mo ka se ga walo ke wala minu mi farati ni ngo se ko do ya wal maka farati ba ko bi ka sababu ye ka ko no ga ngani tasuma wula ko mina o kuma do folo sega na okunya fo anye ni ngunye sebenye anya salo ka bo soir de Bamako la soir de Bamako andon awakado niyo bla nebi alibi awakado independent wolodo awaminye aliye route national cc wolodo alebe awakado sekusra kele mve woyi miye awolodo ibai ka fo ni kasara do kele kasara mi nisra bagan kasara do andon awakado minye mashik ngoni jogina ma kele ondanya na
andon avocado minye mobili dobe ni to tado ale kumboto de segu goy mi avocado aboto segu akoni bina ayerema ningera kunu avocado segu sirala andon avocado dugum me ko wala doy minye commune rural zankulu bali andon avocado ma shegino koni o jogina mi ma kele olu ndayana ikado ma saba olu jogina ko sabe mi avocado ni ma bele jeli yuta katanu ye avocado marga kungo ale to rasola avocado minye protection civil mau no sa per pompio andon ba jira ka fo salabaina anga ngoloshi salabaina minye anga ta doni salaba ale ko kacha minye mobili jige bolili yelma bolma fe a jige bolli e kortara chogo minye avocado awani bida ini jige folo wi anwan sori vraiment jalo re dongodo abipma sa kalo tan fla anga ta doni noni ne masegande famia gabi are de kuna bi ha ale me saraba kura fone ke bi do ya kuro bi ka coincer kaga mobile pine fara tuko de folo aga bi saraba kuna fone ma jare ne ko saraba kuna fone de di ba kuro ne do bi alaga sori kiji ko esra bunu me kadla ko do ya gun ka ta coincer anake ne fara kuro do mobile pine fara desani aga pne aga tuko di ga la jay bismillah yemi fo ikado femi bulma fengu abi laje ni hakli ale bi saraba ka kasara fana ikado kaseka ba femi saraba sharewe na batura nyema yusu abi no ga chamando kola abana bismillah desani sebe me ene pana lene pana ni obla dorabe de fawra gonde ne na kunje ni maliplumu ye maliplumu mi ikado na bora bido ina ya bogo folo ere yo TikTok WhatsApp ika fenge iko me de ba matarafa ko sebe papa po TikTok aka fenza ene lamsa nu ndita matarafa ko ne ta nye don no tika fentere fara ne ke ba matarafa de ade de laga de TikTok ga basite mita yere dinne ni ma opana TikTok WhatsApp ko bibi na femi mbugo tigi nunye ikado femi one video ye aiwa don ani pmawu ani tegrefo chama olubike ko nga ku do me fere kura wala femi ngoni ye makoroba ye ubangbawo ubuto lu bloquer anga ni ya me bien fle yenyew awo parce que ba emu ba ikado baro kolondigi ya jira ka fogo femi ikado TikTok ni WhatsApp ye femi ngoni ye kumado nu ye jado bla wala manu ye kodo ke utafe ikado somo kaye sabu kada ka réseaux sociaux ko ni dabana ni dona iba fle femi ngoni ye somo ye nu ye jado bla utafe minu ngaye ko bisi ngu bangbo ko lu blogete ya ke tugo ikado tnase ku fle femi ngoni ye mbugo tugunu nye ko lu de ba ke ka chaya o ma chemsa nu ndo fo nawo TikTok aka fe ikado ku ba matrafa ko sebe otemene ngofe femi TikTok yere kata se ikado ayo WhatsApp ma ko demso yorubi hagemi ngaka bi le kono ubi lera hagemi kaka dokku ko ershigi olubisu ko ke telephone ka wallahi l'ershigi even bogoti ni do yi mana doni yere mablani langulum bola ko TikTok ko bani ngwe me danga mina ko femi ni ko nye tien do nouvelle technologie akanga mo ko dla ko nga femi demse fana ka watu ye ba kelembe ka awati belajele mlen bi ko pana ko fere kaka sigi ko ina memba to demse onuru ka alaje te demse ati ma tien ka se ka alaje memba to min kanyu mo ko se ko ke nyene femi ngoni jaflere ani filmeli ikaro kwa kembe ka kala wati teme mo ka akembe ko ka wati belajele dun ka ba abana ngwe se banye anya salo ka bo maliplumu kono ko TikTok ni WhatsApp o para go femi bangbaw ye ko demso mi bangbaw bloqué bana iti foyi wallahi iti foyi ayusu do rabede eko anna bita joya wa ni wati corona ikara mi fulike bela jelenye abunu sokole kundu ana television na radio la mbo fo amita senu ikado herma kono mfa Traoré be bitigi ferla do ani Kasim Traoré ale fana bitigi ferla e ambu bela jele fo senu herma kono ikado an lame ba bawdo an fle ba bawdo no bore Sidi Traoré
ale lokole karamɔgɔ a bɛ dugaso o bɛ Segu mara a b'o kofɔ an bɛ taa Bafula bɛ Yakuba Sangare bɛ yen ka taa ka na commandant Lasana Tamba Keita chef d'escadron an ka foliba ye directeur régional protection civile Kulukɔrɔ lieutenant colonel Sibiri Yɔrɔ Kɔnɛ directeur régional protection civile Moti lieutenant colonel Namakɛ Damɛlɛ an ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye radio minnu tulu kala bɛ siri an da la radio kɛmɛ caman do Yusu an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'an ka baara mɔnɔbɔ o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye Mali kɔnɔ yan ani farafinna gun ka Asie gun Europe Amérique Océanie ninnu bɛɛ lajɛlen bi an filɛ ni k'an lamɛn an b'u fo i ka dɔn fɛn min ye kɛnjɛrikaw ye an ka foli b'u ye i ka dɔn ani dɔgɔnasokaw ani ndarlakaw i fɔ mana ndarlama dɛ ndarla ni météo tun bɛ kɛ o tun bɛ ndarla o tɛmɛnen kɔfɛ kɔnɔdimininkaw Segu mara la ka taa se Farisuma ma an bɛ ninnu fo ka taa Sikaso Kajolo mara la Puru bɛ yen an bɛ Purukaw fo ani Fanijamakaw olu fana bɛ an lamɛn kosɛbɛ Yusu Tarawele sɛbɛn bɛ yen wa an dɔn min ye an ba a yɛrɛ ale kɔni bɛ to ka mawuludu o ɲɛnajɛw kɛ sa jɔn ni jɔn ba ne ni e ba kɛ tanti awa kana kɛ an ye ten dɛ n'i bɛ kuma i bɛ kumaw fara ka bɔ ɲɔgɔn na e tɛ Jaraba mɔden ye taa sira de bɛ kumaw la Mali kɔnɔ taabolow de bɛ kuma na e tɛ Jaraba mɔden ye wa Kulukɔrɔ Jaraba ne ye ayi Allahu Akbar a cɛkɔrɔba ɲuman de ye ne ye yɔrɔ a bulon tulo b'i la ale bɔra Morikɛ tulo b'i la a ye Morikɛ disiro ye n dɛsɛra Morikɛ ɲɛ Morikɛ n'a kɔnɔba Fana Jara tulo b'i la ale bɔra Faransi fana ka ko fana bɛ sen na ale bɛ sen na n dɛsɛra Sale ni Lazara n dɛsɛra Sale ɲɛ Lazara don n dɛsɛra Lasana ɲɛ n bɛ sera Abulayi kɔni ɲɛ ayiwa Abulayi kwale don an dɔn bisimila Fatumata Zahara ni Ala sɔnna ma san o san an kɔni b'a mawuludu kɛ dɛ bisimila n bi ya kɛnɛ kan mawuludu o kuma min ye Fatumata Zahara ni Ala sɔnna o muso Maɲamugu an bɛ taa 21h boîte min ye Maɲamugu projet la an kɔni bɛ taa k'a dɔn min ye nin wajulu belebeleba kɛ min ye k'a dɔn mawuludu ye wajulukɛla caman kɔni welelen don bisimila an dɔn o kuma min ye tonton Ablo a n'a furumuso ani tanti Awa tanti Fana kɛ Fana bɔra Faransi ya tɛ Ablo bɔra Kɔmɔ ya tɛ n ta ten olu kɔni bɛna bɛn olu nana bɛn n'a ye ta